ala kana maa si gɛnfɛn kun i la ala kana maa to gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie fana ma sisan. Nyengoya. Et puis il a duré na fana et puis o y'a bala ko tana mawli fana sa. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni tɔɔrɔ muso fana ma ɲɛ fana ma ɲɛ. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲini kunna ka na n'a ye. E fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais il va na kan k'i lɔ ka kuma mo fɛ pour que i ni jɔ fo da la. O kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 de d'i ma. I bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di, n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Naya. Eh ala. I tɛ na ko Naya. Milon bɛ i tɛ kuma fɛ fiyewu. Ata meleke. Sombona. E ma n tɔ dɔn. Sombola de tɛ nin. Bon fɛrɛ kɛ. Meleke. Bon attends moi d'abord fɛrɛ kɛ i ye Naya y'i la busanya 100. Sérieux busanya 100 y'o le tɛ kɛ yan. I b'a bɔ yan ka 1 kɔrɔ tɛrɛ a la bon kɔnɔ. 150. Hali ma fara 1000 kan. Ne ka sɔrɔ. Ne. Awo jan. I tɛ wa? Ah ka. Mana wele tɛgɛ. E meleke. Non ta bɛra kɛ mun ye kɛ fiyewu. Benin du ka fo dɛ. Ka bɛɛ ko sisan ka jɛ sora ka ba ki ko. Pan dɔ y'u kɔrɔ. Attends moi d'abord. Ni la fan tɛ ko i fɛ ko fuji ha. Min bɛra bila ji la a bɔ ye fɛrɛ kɛ yala ja. Voilà. A fɛrɛ kɛ i donnen ji la o ko n bɛɛ ko. Oh fɛrɛ kɛ. I ta ka yala na dɛ. I mana ta ka yala na ko se to la. Bon. Mais mi bolo ni ma i mana bila ngoro ka ji ro. Non. Ko ka gbɛ ka ban di la fɛ ne ko ki yɛrɛ ko ki jɛ soda. Kajo. Kajo ko mabili ko bari. Kajo ko. Non ne fɛnɛ bɛ don mabili ro kan sigi ya ko Bamakɔ groupe. Nyangode. Danka de bono ma wulo. E jɔ dɔrɔn wuli kɔnɔ. Ne. Danka min kɔ. Do ila mabili min kɔnɔ kan sigi ka no filɛ fo ka bolo de kana. Na. Ne. Ay tɛ fɛ k'i la Naya. Ne. Naya sa. Ne tɛ foyi k'i la sa ta. Wallahi. Ay non. Busa. Ay mana la fili kana ma. Naya sa kɛ. Ti ko sira fiyewu. Naya. Ay lo sa. Kan dɔ ye ne ti bolo kuruna. E de la ɲamaya kun bɛ la n tɛna dɔ ye nɔ jɔjɔ. Naya sa Naya. Kuma de kɔnɔ ka f'i ye. Sɛbɛ le fiyewu. Ayi Sɛbɛ le kuma de kɔnɔ ka f'i ye. N bɛ min f'i ye ni jogo kala kɛ ni kiri biti Bamakɔ yan. Tɛ muso sɔrɔ dɛ muso bɔra tɛ. An kile. Ya tan ni Bamakɔ. Ne ba n kile. N se ala ne ba ya fa ma tɛgɛ yili tɛ ya. Bamakɔ daminɛ ma tiɲɛ na a ye baara la yan. Ni yili foyi tɛ yan. Hakili foyi le tɛ yan ya fa ma han ne ba. Ne m'i bila ni kuma ninnu bɛɛ la ni mɔgɔ kɔni nana ni mɔgɔ foli kɛ kan ka laminɛ. Foli ka gɛlɛ laminɛbaliya ma dɛ. Ya fa ma sa ne ba e k'i sabari bani. Ne yɛrɛ ɲɛnɔ ye la dɛ ne ba. E ɲɛnɔ ne la. Mi ɲɛnɔ bale la. E le ma y'an yira ne la wa Burama la so. Ni tun tɛ yɔrɔ ɲini na lon dɔ. Yɔrɔ ɲini na. Kɔfɛ kare n'a ye n fɛ sa i n'a yɔrɔ yira muso min na. Hakili y'a ye sisan. Ne ba. E de don wa? Ne tɛ se k'a makun yɔrɔ bari. I n'a yɔrɔ yira ne na. Awɔ ne ye yɔrɔ yira la. Ne tɛ yɔrɔ lɔn. Ne yɛrɛ hakili kun t'o la yɛrɛ walayi. I sabari han mi yele. Awɔ n y'a mɛn. Jelika dun a bɛ yan? Walayi Jelika ye. A bɛ yen? A so kɔnɔ. A b'a ka so kɔnɔ de wa? Jelika. Jelika. A wele. A bɛ tɔgɔ. Sophie, kan jumɛn de b'i la? Kan foyi tɛ. Ça va. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. I na cogo ɲɛna dɛ. Jelika a kɛra fama ye. Walayi a kɛra ye. Ne ta cogo ɲɛna kuma min.
n'ale tɛ yan n'ala kunbɛ kama e denni sɔn fɔlen ne ye yan nka e jali ka i tɛ ne lɔ ni i mana kɛ ka ne lɔ i ka min kɛ i t'a kɛ n bɛ nin bila k'a réglé k'a bila point kan yan mɔgɔ le y'a kɛla ne la funu y'a fɔ ko lɛsu finfini y'a fɔ ko falisu ne tɛ kuma o n ye yan taga wɔn tɛ mɔgɔ ci wa i m'a ka kɛɲa ma fana k'i dɔn y'a fɔ ko dɔn nin tɛgɛrɛ ka ban k'i bunde y'a fɔ ko ɲɔ bɛɛ b'a ta ni sa dabada ma susu fɛn yɛrɛ t'e bolo yɛrɛ bolo kolongbɛ tɛ dɛ konamuso n k'a ja tɛ ka bila ala ni yan n m'a to kiribiti la kuma tɛ e ma Jeliya, an tɛ kɛ blague an tɛ ka se ka fiɲɛ sama i bolo ne ko e ye suru ci muso la sisan ka na mun de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ nin b'a yɛrɛ dɔn nin t'a yɛrɛ dɔn koyi depuis nin nana du in kɔnɔ mɔgɔ ni kun tɛ ka se ka lafiya ani kiribiti tɛ kun bɛ ɲɔgɔn na ko kiribiti wa mun ye ni kiribiti se ɲɔgɔn ma bi sɔgɔma ka wuli ka mankan bila mɔgɔw da la kari kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka n'an filɛ dɔrɔn n'i ye jama ye yan nɔ kabako de don ayi ani kiribiti sera ɲɔgɔn ma cogo di ma se k'o de faamuya sa e t'a dɔn dɛ o kiribiti muso ye subahanallahi i ko mun kiribiti muso de ye ne ta Jelika o man di ye dɛ walahi o tɛ se ka kɛ kuma ne b'o galon tigɛ ne b'o galon tigɛ diɲɛ banna o bɛ se ka kɛ cogo di kiribiti ma fɛn fɔ ne ɲɛna depuis ka kiribiti ne bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ kiribiti ma fɛn fɔ ne ɲɛna bi e bɛ n'i jɔ ko nin ye kiribiti muso ye Jelika est-ce que e y'a faamuya Sofia ne y'a f'i ye a mɛnna o kiribiti ma ɲi nɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ jogo ɲuman t'a la ne ma fɛn kɛ k'a bila e ma ban ne ka kuma ma ne y'a muso de ta ne y'a ka village muso de ta n'i t'a dɔn o fɔlen filɛ nin muso in filɛ finiko la ne ko wɛrɛ ma ne k'o de ta kiribiti muso de ta ok a ka ɲi tɛ wa den b'a bolo dɛ n'i t'o dɔn fɔlen filɛ ko mun den b'a bolo fana ka n'i cara ka mɔgɔw da la n'i kun bɛ nin dɔn a bɛɛ n'ala cɛ a m'a fɔ k'e de ma yɔrɔ yira a la i kun tɛ nana ye n'i kun b'a dɔn i kun tɛ nana ye walahi a ka ɲi tɛ Jelika ne ye nin faamuya kiribiti bɛ fɛ ka don ne kan ka bɔ ni ne ye mais sɔnni diɲɛ wuli cɛ o tɛ kɛ walahi bilahi o tɛ kɛ donc kɔmɔna bɛ yen mais bon kɔmɔna tɛ yen dɛ a ma fɔ k'a bɛ ne fɛ de yan a bɛ ne furu ka fara nin kan walahi bilahi ne ni nin tɛ an bɛ sinaya sama ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ n'o ma kɛ i ka fɔ ne ma ko tu i bɛ don ne ka ko la mais i bɔtɔ o de ye kata ye an muso jalamani dama tɛ yan an bɛ se ɲɔgɔn minɛ ko la ne dun y'a f'i ye a mɛnna dɛ i ma sɔn ka kuma ma i bɛna ye nin bɛɛ kɔfɛ ni ne y'a kuma f'i ye i bɛ ne kɛ nkalontigɛ la ci i bɛna ye nin bɛɛ kɔfɛ hali n'a bɛ sa a bɛ ne furu ka fara nin kan ka cɛ sɔrɔ ka tila ka taa de to kiribiti na yan nɔ a cɛbakɔrɔ filani tila ok I ko di e tɔ jumɛn fɔ n bolo dɛ kiribiti i ko cɛkɔrɔba fila ni tila de e ka jugu n'o ye i ma fili fiyewu ne de fiyewu wallahi e kan ka wele de ko kamalenkɔrɔ wɔɔrɔ ne parce que i bɛ se ka doni min ta cɛbakɔrɔ wɔɔrɔ tɛ se k'a ta non o de kama n ka fɛɛrɛ kɛ n kun ye furula de parce que ile de kan pale dɔrɔn fiyewu ni ala wallahi a ye de taa di la a ko bɛ kɛ kiribiti wa i nana bɔ n ye i dɔnko ka ca awɔ ko ne bɛ t'o ɲɛ fiyewu a ye de taa di la basi bɛ n na dɛ a ko mun kelen hali ne yɛrɛ ne jɔ cogo ye e b'a dɔn k'a fɔ ko basi bɛ ne na ɔ mun de kɛl'i la Jelika na mun f'i ye tuguni a n'a mun de k'i la kiribiti depuis dontɔ ye n ka n ye mun f'i ɲɛna n ko cɛ tɛ don ne ka k'i bɛ bɔ ni ne ye n m'a f'i ɲɛna e la fɔlɔ ne ka don est ce que ne ka don ka bɔ ni ye fɔlɔ n m'a f'i ye k'a fɔ n ko ne ma fɔ yiri furula de Jelika ye mun de f'i ye fɔlɔ ne fana mun fɛn kumala ye Jelika y'o de fɔ ne ɲɛna bolo feere fana na ɲa mun kan bolo ka feere fana muso b'i bolo fo ka se i ka fɛn fɛn fɔ n t'o t'a rɔ
ba kire bi ti ka mun fɛ fɔ ni muso ye ba ne bolo han ne yɛrɛ bolo ni muso birilen filɛ fini ko la jɔn de don ni yan n kɔrɔla dunan nin tɛ kɔrɔla dunanmuso de ye de fiyewu aha n kɔrɔla dunanmuso de nana ni donc n'i y'a faamuya o e m'a fɔ k'e kɔrɔkɛ ka dunan de yan o tɛ ka dunan ye mun na a t'aw de ka so yan nɔ a y'a bara puis ne tɔ de i ka n tɔ de sɛbɛn a ten kan k'a fɔ ko ne na dunan de ko n kɔrɔla dunan de ne ɲinɛ mana na kan jumɛn de fɔ la sisan o to yen an ye kuma wɛrɛ de fɔ la i b'a dɔn cɛ sugu min ka di ne yan cɛ ye hɔrɔn cɛ ye laadiri cɛ ye tiɲɛfɔla mɛ n bɛ ni k'i fara nkalontigɛlaw kan dɛ jɔn ne o kɔni o to yen fiyewu muso min biri filɛ nin ye furumuso de don e bolo ne ye lagalakatɔ de yan non n bɛna nin ɲɛ fiyewu he jeli ka to yen jeli ka to yen jeli ka to yen jeli ka to yen cɛ fɔ n ɲɛna dɔrɔn o don wa ou bien o tɛ he n t'olu la dɛ a bɛɛ nana cɛ an ka fiyɛ tɛ a bɛ dan yan nɔ walahi bila a bɛ dan yan a furukolonden kɛ a bɛɛ bɛ bɔ a ma ala n kuna sa kɛ ne bɛna jeli ka minɛ so nin kɔnɔ ni ma kun ci i ka fɔ ma ko ɲɛmɔgɔ sɔnni ka jeli ka kun ci cɛ fɔ ne ɲɛna fɔlɔ pourquoi a y'i bila na sira ka kun jumɛn na mais ne bɛ ka min fɔ cɛ ne tɛ yan han cɛ ne tɛ wa tiɲɛ mun ye mun de kelen a mɛnna ne ye nin f'i ɲɛna ne yɛrɛ n'a f'i de tɛ fiyewu ni ala ni kira cɛ ne t'a f'i ye et puis n m'a f'i ye kɔrɔlen i kana lamɛn fiyewu n ko mun ɲuman tɛ fiyewu han a y'a fɛ ka nin ko in de sa a tɛ se k'o sara fiyewu k'o f'i ye ɔ i jɔ sa mais sɔnni jeli ka k'a fɔ ne ɲɛna o mun ne m'a fɔ ne ɲɛna ka mun de f'i ye sisan kiribiti k'a fɔ k'i ka muso ko sababuya la ko ne bɛna ban i la i kana fɔ ko na muso ko na muso tɛ a fɔ ko na muso kɔrɔ k'i ka mun kɔrɔ na muso kɔrɔ de mais k'a fɔ ko na muso jumɛn kan n ka fɛn min laisse depuis longtemps ko ka kɛ cogo di n ko ka fɛn min laisse depuis longtemps muso kɔrɔ de i y'a fɔ ko muso sisan ni ne y'a faamuya e bɛ fɛ ka mun de fɔ k'a ka furu dabilalen ne nɔ bi ma nin la furu dabila a mɛnna o kɔni to yen wasolo k'a minɛ wasolo kuru bɛɛ y'o lɔ fiyewu ne na ni muso ko nin a ko bɛna lɔ bɛɛ y'a lɔ o mun y'a se yan nɔ mun y'a se yan n t'a lɔ ye fiyewu i b'a dɔn min ka di ne ye ayi o to yen sa i b'a dɔn min ka di ne ye ne bɛ fɛ i ka tiɲɛ ne fɔ ne ɲɛna sa ni muso b'i bolo o ta to ko ne bɛ ba i la kiribiti ne kɛr'i fɛ de sa wa i ye furuko de fɔ ne ɲɛna i y'a faamuya ne ye hɔrɔn de ne t'i dalakan ta ka tila k'a fɔ ko ne t'i fɛ tuguni walahi bila o muso tɛ ne ye n'a sɔrɔ i muso de don a fɔ ne ɲɛna o tɛ fosi kɛ ne bɛ sigi i kunna o kan o ma ne tɛ se ka kɛ deuxième ye a minnu kɛlen don deuxième ye o ma ne ka fisa n'olu ye a i bɛ se ka ne ta ka ne kɛ muso filanan o bɛ mun ne kɛ ni muso de don a fɔ n ɲɛna sa kele kɔni n ye fɛn bɛɛ fɔ i ye mais k'a fɔ ko muso o kɔni muso kɔrɔ n'a kɔrɔlen de fiyewu wala e y'a de muso nin na nin y'o dangaden fila tɛ wasolo mɛ nin danka min ye nin ko a t'a filankuru kɔ kɛ o to yen sa ni la furu la ye wasolon kɔnɔ ne la min don ne na han miliyɔn 60 a b'a bɔ fiyewu wasolon bɛ nin lamara sugu kalama miliyɔn 60 a b'a bɔ fiyewu alo wasolon mɔrɔ jijɛ mɔrɔ o tun ye kɛlɛ kɛ alo wa o yɛrɛ de k'a fɔ ne kɛ fiyewu ni ala et puis Oumou Sankaré kelen Oumou Sankaré c'est moi qui ai appelé Oumou Sankaré allez-y à Wasolo oh toi na wa dumbia alors toi ça na wa dumbia Wasolo kono ne ka taya foyi ne mara sila mais alors muso ni te munyi mai ha ne bra ya tere de manyi ni ala a tere mai fiu ana dengale de sorne ha o de era na blati dai ni y'a faamu debi bolo wa kɛmɛ dɔ ye n bolo la han cɛ yɛrɛ de n bolo fiyewu cɛmani yɛrɛ de n bolo la fiyewu voilà o y'a na village la ye n fa tɔma de tɛ n bɛ y'a wele ko bafin o bɔ ne k'a dɔn n ko bafin fɔli man di n ye n t'o fɛ fiyewu voilà bafin fɔli o man ɲi n t'o fɛ a tɔ n ka tɔ min t'a la junior bɛɛ y'a wele hali bɛɛ y'a wele ko papi bɛɛ y'a wele ko papi et puis il y a fait qu'au football les défis un grave football international Afrique le aussi bien auto hein et puis regardez ni quand on a c'est quand c'est bien quoi c'est que les défis c'est une c'est belle que défis bon talent défis il y a fait qu'à football les là il là hein
Voilà. Kiribiti. Misi, ana misi den den. Ala sa ne nin bɛɛ faamuya. Misi. I ye tiɲɛ fɔ n ye a diyara n ye a bɛnna ma. Ne tun bɛ fɛ i ka min fɔ ne ɲɛna dɛ. O yɛrɛ de ye nin ye. Voilà. Ne ko wɛrɛ tɛ ni muso kɔni tɛ muso kɔrɔ. Sisan ni muso b'i fɛ o tɛ problème ye kana fɔ k'i muso kɔrɔ n'a sɔrɔ i muso kɔrɔ de don a bɛna mun de ɲini du kɔnɔ yan a fɔ dɔrɔn i muso fɔlɔ don a banna. Ayi an tɛ se ɲɔgɔn ma sa ne de m'o f'i ɲɛna k'an tɛ se. A ka ɲi sa i muso kɔrɔ don i muso kɔrɔ don ka ne ta ka ne fara i muso kɔrɔ kan o tɛ kojugu ye o. O de ka di n ye ha. Kana fɔ ko muso de i b'o fɔ sa ni tana de tɛ den. I na taa sɔn wuli sisan. Ala kama taa sɔn. Ale sɔmina an tɛ ɲɔgɔn sɔmina na. Na fani n ka tɛ na fani kun a bɛ ɲɛ kuma de la ta fewu i m'a ye fani ko la. Tɛɲɛnti lɔ mana kan fɔ la ten ɛ bi k'ale ka kan ne la fali ko ne la bon kɔnɔna k'a kan ko ɛ bi k'a kan ne fana ko o y'i ka kan ko ha. A to yen sa a bɛ k'an ka baarakɛla a to yen. Yɔrɔ dɛ. A bɛ k'an ka baarakɛla. Oh là là Tati non tu es femme compétence. I bɛna ya i miiri ya ka i fewu. Walayi ne kunkolo bɛ baara kɛ. Ɲamoden et puis a sera ɲɛ han n b'a bila i sen kun la. Ayi sen ko in to yen sa i b'a fɔ ko nin ka n seko nin ka taa baara fɛn dɔ kɛ n na i b'a dɔn burusi kɔnɔ mɔgɔ ninnu ka ko a dabila de ka na di dugu ma dɛ. Wasolo wasolo kɛ i ye wasolo kɛ i ma ban fɔlɔ kɛ i ye wasolo i yɛrɛ b'o bɛɛ dɔn wasolo kɛ dɔ ye wasolo a b'i da i kɛ da ko piya ni ala dugukolo yɛrɛ yɛrɛ de o kɛ ye wasolo e ɲɛ dar'o kan ni ala a bɛna da i to dugu ma dugukolo yɛrɛ yɛrɛ de kamalen dɔ fana ye o bɛna ɲɛnkuru bɔ kabanɔgɔ la ten a bɛna kɛ ta ko miyɛn i ye kabanɔgɔ ye a y'i ka lembe lanba de kabanɔgɔ kelen kelen a ye wasolo ma ɲɛ kɛ i ma bɔ wasolo ha o f'i ye i ka tuyɛ fɔ an ka jato ɔ sisan ne ta fan fɛn o fɛn an b'o bɛɛ bɔ a la muso in ka côté fɛ dɛ a ka ne invité ka bɔ a ka ko la quoi i y'a faamuya sinon e ka di ne ye o e yɛrɛ b'o kalama o sera kuma na sisan i jɔ sa a mun kelen e fɛnɛ n'i bɛ ko kɛ f'i ka burusi kɔnɔ mɔgɔ yira o ma ɲi sa an taara yu ko mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn embrasser ka sɔrɔ a ma bari ɲɔgɔn na k'a dan tɛmɛ ala n taara yu muso n ka min da nin kan sisan a ma don muso la yan n taara muso t'i jama kunna n bɛ min f'i ye ne farikolo tɛ sɔn bugɔli ma dɛ walahi bilahi n'i ye n bugɔ don o don i bɛ taa ordonnance san walahi bilahi ma nɔnɔ kan tɛ n'i ye n bugɔ don o don n bɛ ordonnance sɛbɛn ka na d'i ma i bɛ taa san n farikolo tɛ sɔn o ma dɛ ko la tɛ kɔnɔ ko n'i burusi kɔnɔ mɔgɔ falini kurunin de ye n t'o la dɛ i muso o delen don bugɔli la n tɛ bugɔ dɛ ni ne ye bugɔli ko kɛ a lamɛn n'i ye bugɔli ko kɛ i bɛ n kɔrɔ fɔ i y'a faamuya n'i ye fagali ko kɛ i bɛ se k'i bolo touché na o tɛ kɛ la i kan ka gosi ko minɛ i kan ka fa o la ten fiyewu i kan ka gosi ko minɛ i kan ka fa o la ten fiyewu o muso t'a la ten fiyewu i kan ka gosi min na o bɛ ka kuma de ten fiyewu o la ɲɛ voilà o to nin fiyewu n natɔ de yan jeli ka ni jeli sɔni k'a fɔ k'i bɛ jeli ka wele wele kiribiti i b'a ɲini ka ne dusu la de wa i bɛ jeli ka wele wele cɛ ka di dusu ma da sa o to yen fiyewu ne t'i fɛ est-ce que ɲini na jɔ defa la masi bɛ ɲɛna ka kuma i fɛ i m'a fɔ ko ye cɛbakɔrɔ de o kɔni to yen n natɔ de yan burama y'i ka n wele han kamalen kuntan dɔ y'i ka n wele n ka wala la bisitasi dɔ kɛ la e tɛ mɔgɔ wele kuma si e y'o ye mɔgɔ de b'e wele mais hali n'i bɛ sa i bɛ ne ta ka fara nin kan walahi n filɛ k'o de f'i ye a bɛ kɛ cogo min na ne kɔni t'o dɔn mais e kɔni bɛ ne ta muso b'i bolo den b'i bolo e ma foyi fɔ ne ɲɛna ko ka na n se bi ma n ka mun de f'i ye i y'a fɛ ka jɛ ne jɔ na ni la den ko kuma i y'a fɛ ka jɛ ne jɔ ne ka ne la den ko kuma na tu b'a d'accord avec mon fils ni mɔgɔ kan ka dimi ne de kan ka dimi ani tɛ nin ne de fɛ fiyewu o kɔni to ye fiyewu n ka misi denni mun bɛ kɛ ka a tɔ ye di sapiye fɛn ka ta ka na d'u ma i ma na ka fɔ dabila kiribiti ni wɔn tɛ ta cogo ye a ka ɲi i ni tɛrɛ yan e bɛ taa ne sɔrɔ so yen nɔ walahi bilahi e bɛ taa n sɔrɔ so yen nɔ jelika kiribiti mun kɛra i farina sa kɛ kiribiti tɛ i bɔ mun na o le si tɛ se ka kɛ fo k'a kɛ jamani bari i nana n sɔrɔ yan n t'a perese
Jeliga Jeliga haya ni bora ne taara so ne ba ele walo akele nya jenima ila bali ina muza ngani tola masima fui o frena anya hunte nan fui ten fana muso bire ni nan ni nya fon ni nyalo ya ba safi tarare nyalo ya iko tari nyalo ya ina mun fe fam muso ha jonga fe ina mun fe fam muso ne ba ne ma fo fa even ndo ne kiribiti ka koya muso kam ka deja kam mun da fala bon fone fo muso woni ne wo ne ga be kulo wora kiribiti ka deja de ta ni te do mana ke kiribiti la deja etre mana ne fone etre bena da sake bo ati tese kuma shamano nga I fanani ina mi faire ana banka na nsoro ya ete ya wo mana na mbai do ya foko fini ne ba ne te mfarla chen kamago shenta tante mbulu akuma shaya ma bati chaya ya mana chaya yenyin ngaram fasale kunna yenyin ngalula bi bune saya ko nyo ne nala kumbe kama ba makware fon fene ka ke ba mako kari ya fo kaya kala nyami ndeni se kan nya ko ko kewa abeteni ne re bomba femi fe nya fo tan lo sheni otene torola ana na soro ya mana na ka se mina ni masula ibala noro don kribiti fanani tamne madini dan musa jama dire ko be handi fa bima sami fona ka fo ya joma mo ko so sa gambu bani ma kribiti kana wur kurbe nyini ka dini den fatani ma jana kribiti sewo ate sewo so ni deni ni alate imene ni robi imolo kuni muso nyumari ni deni fima nini ni egbelare ni so filter sa imolo kuni kan muso ni gana mne madimi gana nganye ya leya se duma sa duma dote woka doto kribiti mana na bala no nsabeli kanyi rota ina ta kuna ba funi ta bela no doi muso nere kantre ko mo sebe na mar jaja ne cheka bala no nta te tala de mana ntata bala no ni re ku be kanji masa so bunte ani bonke wodi ha be ko bono yan tege ni tana furata mfiri be pala ali masa ne bi mana banano ana fogoya fini yejiro masa fini mabankula ni be don kanda ni be mu kanda yo fini be kandi nte fala ma si fefeu wala ne shika cha ite pau wallahi mranya yo ibri lo lulo kono ya ibra foko luti ebi ibra foko luti ki fali e bi ifana fe kare de fama na kula ate se fwe kala ni ala eri kono jo no kribiti nugo mune kira ko mungile mune kilen kira ke fana sa ke sabali sa eni ke fa ite tolo no fio manne wo tolo ke fa ma ye futa zikala mola ci ngani no mani zake ni ma kangardi ikamulo bale yangi ya kunta kabonga ikulo benkana et puis no konni te kele kula bi kele mi ne ko be mbo fi etega ke kele kula non kamini bolon fe bi kuma la fonga dugono abe ko no kune kulote mangana kribiti wallahi ni mastabali ebe film bla du ngono ano kina sigala fio do fan bla afo ile fan bla te fan bla ele be film daga da mu ko ni to je fio ja
Nya mun kɛ? ila ko man fiyewu mun sonje bo ela lu kono kay no nyefo nyana e puis fara yi kila ka kele wala na tuni e so gagné Oh, ebe mun de no fe sa e go fone. ha Ibe min no fe go fone sa. Ebe pengile no fe go fone. ah non mon frère non non il amitié man fiyewu ni ka me ko amitié ni toroki isoro yi afi amine o yibo toroko no ni na ni o toro fiye puis ka kele wuli na ti ko no iteni fe Aisha, ne ma kan ci ma. Mun ne problem kelen be. E ko fota ne ka me. Ni ko ni domi nklo lawo. Mais ni ba fe aka bu yire da kono iga la kali. non sonya de nkafi O mu sonjay. wallahi ile ni ala chebi ibra lo lu kono bi ibra fo ko lu temi ate fo ko lu tigi fale hein muso ika be de fala Très bien. et puis ni la muso ifana ya fe kane de fala o te kelaw ni ala Kilibiti. Ebe rom ne ga nga sa ko nyuma nyini wa. Sa tugu nyuma na ka nguni. Sabula ibala ka fuko dutigi mun sara ku sara. Olu kuna jaraw. Olu sara ka muso do tolu ko ka demaya to tolu ko. E pleni. Ebe mun la dugu wona bi. ni te bara de la Ebe bara la chenu. Ebe bara mina a juwe jeni. Jeni be deme ki ga bara ke nete wa. E ne ay million joli so. Million bi joli. E a beli jeni ma. akatia Nugo ne be ninga wa e a don da nyime fe. ka be de E so jo wa. Iye terrain sa wa. Iye muneke. Ne be nga du kono. Wa be lafiya kono. Ni min ka di mboke. ande fante toro kono ha E ko ni me toro la. joy toro kono Sabula ini kuma ba mbe bolon no kana. O toro do yo. oh e sigi ka yin ko kunyere la folo yi ka jama funa te fifi ah yi ki jama funa kungole jmeno Oh, e ka mun de be sa. ah ça tombe bien ala ambe kelemo ala kan tenyo e bente kele fa bi ha nte wo fo ife bi nta fe ka kele fo ke kunyere kan dimina fi Iro de. voilà Iro. Ite wo yo fe. nte wo fa kele bela Ngai tara bagana mai ka so do. ya to isa ah amo kuma ba ke ko bade ah ne de mi ge ka bombara e puis ne de mani isori bara ya Oh, min do sa kilibiti. Ina kun fosa. E ginna kun fo. ala ambe kelemo ko la te ha ibrahim lono ma deli ka fi an sele ila bon kele fe ma fi ngom so de mbulu won furu le ga fi la zila E bulu. Ai, ima ligo foni. ah ye ibarki no ile ha yakili ma fe ne ka fi ye wulu ka fo lo tuzuru ngom so le mbulu nga furu wo so lo do mbulu mo fi ah Kilibiti na kiliti wala. ala Na kiliti la bien kiliti la simi. bari masa Ani muso bi bolo alhamdulillah. korojo ni ma ni ilo nye kele fi ha ni ma sampere ni ma juin bla hein Ne mu fo je. ah non et puis juin mi blo wasoro jodi ni ma bla na mi ha ki ka fumo Ami do ga barka lay. Ala ka oke, ala ko nyumana, ala ki no kambe. Mura. ayi o te munyira la Muna. ayi to no E ka hera te ne ka hera. au atoyi ne c'est pas to here atoyi ate munyira la fi pour que ya munyira la ça c'est quel qui ça Oh, c'est min be bolo quel ka mu yira la. Ne be mu. je suis duma fala Ayi. Muna. e ka mun jo tin hira folo E ka hera te ne ka hera yo. na hera toyi Ne de bin na fulu ko business. atoyi pour que ya Dugo ebe mun no fesa. Oh, muso go musisa. Kaka ta wosulo kaka ta sigiwa. ate so ko fala ni Muna. o muso di ka ala minɛ Oh. kafiri de kala minɛ bona ma wulo nan tan kulo pom pokolo Oh. muso la nafen kun kelen ni ka ala minɛ k'i fa ila muso kunya la ka ala minɛ ka bɔ fo so fo ya a ma ne kili la a ma fɛn fɔ mo ye et puis kala jiginɛ kati ala mɛ sara kana kɛnɛ na fiyewu kana kɛnɛ bɛ ɲamine bolo tɛ fiyewu Kilibiti. han Kilibiti. Muso be se ka boli ka bɔ fo wasolo. Kani no fɛ fo duguba kɔnɔ yan nɔ. Ngaloma o b'i fɛ. O hɔrɔn ye o ladiri. N'i bɛ muso ɲini o ta. I bɛ tontanto la mun nɔfɛ ne. Girinka jɔ la mun nɔfɛ ne. Walahi olu to yen. I tɛ foyi sɔrɔ kɔnɔ ni ba bɔ fiɲɛ tɛ. Don kelen diya. Ni o banna dɔrɔn o y'a ko bannen. Wa u b'i fɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔ k'u b'i fɛ u dusukun na o tɛ dɛ. I bolola hɛrɛni dɛ. cɛ u ye n fɛ dɛ Ayiwa. et puis fatuba ye n fɛ han Fatuba ale ye suku Kilibiti a ka ca e de sera ɲuman na wari wari a bɛ fara an ɲɛ la I bɛ baara muso in dɔ fɛ wa i t'a fɛ de. muso jɔ I ko min bɔra o sɔrɔ. est-ce que ni k'i ɲininka k'a fɔ est-ce que k'i tɛ attends-moi d'abord k'i tɛ interpellé si k'a fɔ ko i y'a fɛ i t'a fɛ il est des ye wa ou bien et puis i ye progrès de ou bien i ye mun la furu de siri la E de m'a fɔ. toi tu es monsieur de mairie E de m'a fɔ sisan ko Fatuba bɛ fɛ ko ka di ye k'e ka di o ya. N'o muso fila e kelen
e b'o mara cogo di e mɔgɔ min tɛ baara joona fo affaire ni business ni business